Sanfɛ kalandenw ka jamadalajɛyɔrɔ dɔ la Akara. Bɛrɛbɛrɛli tɔn NPP o min ye Mahamadu Bayumiya tɔgɔla bɛrɛbɛrɛli tɔn ye kanubagaw caman b'a bɔra ka fara ɲɔgɔn kan. U ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa u ka nin mɔgɔba in ma. Olu fɛ ko mɔgɔ don min bɛna se ka Ghana bɔ sɔrɔ yiriwali sira gɛlɛyaw kɔnɔ. Moto taxi bolilaw caman ba minnu tun labɛnnen don ni couleur bulalama, bilenman ani jɛman ye. Caman de yera minnu nana fara nin bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔndenw kan n'u ka nisɔndiya ye ka gɔngɔnba wuli. O waati y'a sɔrɔ fɔli duman o kɔni tun gannen don kɛnɛ kan. Kumakan kelen pe o de tun bɛ u da nin jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔw la. N'o ye Ngilɛkan na ko break the 8 ko ka witi gosi. U ka nin kumakan ninnu tun bɛ tali kɛ jamanatigi Nana Akufo-Addo ale ka jamanatigisi o kalata siɲɛ filanan kɔfɛ k'a kana se ka kanbɔ siɲɛ sabanan na. Sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ka fɔ la u ka kalata gafe ko koɲɛw taabolo kɔni jilajalenba don Mahamadu Bayumiya ale min ye jamanatigi ka dankan ye ni a ka tɔn NPP ka cɛbɔ don u ka nin kalata in na. A fadenkɛ John Dramani Mahama ye u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ wele ko Congrès National Démocratique NDC u ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye. O tɔn min jatilen don i n'a fɔ fanga sɛnɛmatɔn kelen Ghana jamana kan. Ka kɛɲɛ ni jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ baara taabolow ye. Fɛn min ye u ka jamana kɔnɔna sɔrɔ taabolow ye. Kumaw kɔni tun bɛ bɛɛ lajɛlen da la cɛbɔ fila ninnu an'u ka kanubagaw cɛ. Ghana jamana bɛ ka bɔ a ka sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔ dɔɔni dɔɔni. Dollar wari miliyari 3 ɲɔgɔn o sɔrɔlen kɔfɛ duniya wari bonba Fonds monétaire international fɛ ka dɛmɛ don u ka jamana ma.